Serablon kanubagaw jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan an bɛ aw fo ka waleɲumandɔn ko aw bisimila aw ka jamukan mande kɔnɔ min ye sariya bulon ye a bɛ dɔgɔfɛra damabɔ an ye a sɛbɛntiya aw ɲɛna k'a fɔ min ye maître Mohamed Sanogo ye an n'ale na segin ka na walasa ka na dɔn ICE jɔyɔrɔ ye jumɛn ye an ka tribunal kɔnɔna na décision n'o ye gɔrɔsi ye kiiri tigɛlen kɔfɛ walima sani kiiri ka tigɛ ICE jɔyɔrɔ jumɛn bɛ o la maître Mohamed Sanogo don tɛmɛnlen na an sigira ka kuma sommation kan bi Babou obina talike hakilina ine ka le thème du jour le rôle de l'ICE avant et après l'obtention de la grâce de justice. Anga mawulele maître Mohamed Sanogo secrétaire général de l'ordre des ICE commissaire de justice du Mali docteur en droit privé ana le binyo fait bi wala sa akam bla saran konnana hakla jigdo ama don nga fo bon ko sigida worna député Korolindo minye maître Mohamed Sanogo bi Babou abina talike ine ka joro dum ICE la baran nun konnana ama kalama ka fɔ ni ICE tɛ justice décision lawaleli ka gɛlɛ ICE jɔyɔrɔ jumɛn bɛ o la bi Babou bɛna tɛmɛ o kan ni Ala sɔnna walasa ne ni aw an ka se ka faamuyali caman sɔrɔ a la ICE ye jɔn ye an y'a dɔn ni plateau kelen kan ko ICE ka baara dan de sojuru kan ye jɔyɔrɔ wɛrɛ bɛ ICE la bi Babou o na kɛ dafali ye walasa an ka dɔn jɔyɔrɔ min bɛ ICE la nin baara ninnu kɔnɔ ni Ala sɔnna o la sɔnni an bɛna Maître Sanogo ami fo ki waleɲumandɔn I sɔnnina ka n ka wulili jaabi bi tuguni walasa ka se ka na maaw bilasira min ye ICE jɔyɔrɔ ye kiiri jaabi kɔnɔli a nalen a n'a tɛmɛlen kɔfɛ I y'o min kɛ an bɛ fo ki waleɲumandɔn. Merci bien. N fana bɛ fo ki waleɲumandɔn n bɛ Sirifila télévision mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn ani Sirifila télé filɛbaa bɛɛ lajɛlen. A diyara n ye maître. Ola tilera ama fɛ ka dɔn n'a fɔra ko grâce de justice an kɔni b'a mɛn ko gɔrɔsi ale yɛrɛ ye jumɛn ye docteur Sanogo. Ok gɔrɔsi ye fɛn ye n tora o ye ni mɔgɔ fila bɛ ɲɔgɔn na o taara kiiri la kiiri da jara kelen na juge ye kiiri tigɛ k'a yira k'a fɔ karisa e de ta ye tiɲɛ ye juge mun fana olu bɛ jamana tɔgɔ la. Cela veut dire jamana ye charia tigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ o papier ni juge b'a sɛbɛn k'a d'i ma k'i ka taa n'a ye ICE fɛ yen pour que k'a lawaleya o de ye gɔrɔsi mais gɔrɔsi modèle ka ca gɔrɔsi dɔ bɛ yen juge de b'o di gɔrɔsi dɔ bɛ yen notaire de b'o di gɔrɔsi dɔ bɛ yen jamana ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'a sɔrɔ par exemple Burkina olu bɛ jɛnɛ anw ka décision ka exécuter Burkina réciprocité b'a ni Mali cɛ Burkina fana n'i ye gɔrɔsi sɔrɔ n'i nana exécuter i b'o k'a la k'a lakodɔnniya Mali la i bɛ sɔrɔ ka exécuter hali n'a sɔrɔ décision ye Burkina ta de donc gɔrɔsi modèle a ka ca. Docteur Ndiaranye, ça c'est vraiment technique. On gunde noyo odo ala na sabula. O kɔfɛ ICE jɔyɔrɔ fanga jumɛn bɛ a bolo sani gɔrɔsi i bɔra k'a ɲɛfɔ sani o sɔrɔli cɛ. Le rôle de l'ICE avant l'obtention de la grâce. Ok, n bɛ hali bi bɛ bɛɛ lajɛlen fo. ICE jɔyɔrɔ a ka ca yanni gɔrɔsi ka sɔrɔ. Mais gɔrɔsi fana i b'a sɔrɔ a modèle ka ca. N bɛ misali ta. Mɔgɔ min n'a ye furusa ɲini o furusa gɔrɔsi ani mɔgɔ min b'a ɲini mɔgɔ bɛ n ka so kɔnɔ k'a gɛn o gɔrɔsi ani mɔgɔ min b'a ɲini n ka juru bɛ karisa la o gɔrɔsi o si tɛ kelen ye mais a bɛ bɔ tribunal kelen de la donc misali la mɔgɔ min bɛ furusa ɲini n'i ye furusa gɔrɔsi sɔrɔ yan'o cɛ i bɛ taa ICE fɛ yen par exemple hakilina misali la ni cɛ ye du bila ka du abandonné a tɛ du kɔnɔ ou bien muso a tigilamɔgɔ i bɛ se ICE fɛ ko ne muso a ye domicile conjugal bila a ye foyer bila ICE de bɛ taa ka taa constat kɛ tile 3 mais a bɛ taa waati la waati min furumuso ɲuman normalement i kan ka sɔrɔ i ka so a bɛ taa ka taa yira ntɛnɛn tarata araba par exemple k'a fɔ muso tɛ yen bon a bɛ taa heure la heure min muso kan ka sɔrɔ yen a b'o kɛ gafe n'a y'o kɛ gafe a bɛ fɔ de ma procès verbal de constat o constat o b'a permettre soit a tigilamɔgɔ ni cɛ do ou bien muso do a yɛrɛ bɛ demande kɛ ou bien
a bɛ taa avocat fɛ yen avocat bɛ demande kɛ ou bien a b'a fɔ huissier yɛrɛ ye ka assignation montagne ka demande kɛ a ka laɲini ɲini ka taa juge fɛ walasa ka furusa kɛ huissier b'o baara kɛ ou bien a ka avocat b'o baara kɛ o bɛ taa déposer n'o déposera juge mana signer a bɛ segin ka na huissier kelen in fɛ tuguni huissier bɛ baara dɔ kɛ a fɔ o ma ko a bɛ na ni permis de citer huissier bɛ sɔrɔ ka citation kɛ citation kɔrɔ ye mun ye ani min bɛ ɲɔgɔn na k'a fɔ i welelen nin don in nin tribunal na nin heure nin na i wele kun ye nin ye o bɛ d'a ma o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la n'u tilala o baara bɛɛ lajɛlen na kiiri jaabi mana di o gafe n'o de ye gɔrɔsi ye a b'o ta tuguni a bɛ na huissier fɛ bon n'a nana huissier fɛ a bɛ se ka kɛ ko fila don tuma dɔ la a fɔ ko kiiri la cɛ ni muso u jo t'a la furu sara u bɛɛ ka jalaki kan a bɛ se ka kɛ furu bɛ sa muso ka jalaki kan ou bien a bɛ sa cɛ ka jalaki kan an ka taa ni misali ye furu ka sa cɛ ka jalaki kan n'a sara cɛ ka jalaki kan a bɛ fɔ den min bɛ muso bolo k'i ka pension alimentaire sara ye fo ka taa denw kɛ maakɔrɔba ye cɛ bɛ jɔ ni dɔw yɛrɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ décision dɔw la i bɛ condamné cɛ bɛ condamné des dommages et intérêts muso o la muso mana na huissier bɛ commandement kɛ de payer kɛ donc en ce moment a bɛ pension alimentaire réclamé cɛ la a bɛ di muso ma dɔɔni dɔɔni au fur et à mesure mais ni dommages et intérêts don cɛ ka fɛnw yɛrɛ bɛ minɛ ka saisir k'a di muso ma vice versa cɛ fana bɛ se k'a sɔrɔ muso contre la o ka gɔrɔsi dɔ yɛrɛ fana bɛ yen an ka taa misali la o ye gɛnni ye gɛnni fana modèle 3 o bɛ yen gɛnni fɔlɔ i bɛ luwanse la k'i gɛn o gɔrɔsi bɛ yen filanan i bɛ luwanse la i ye datugu i taara mɔgɔ t'i taa yɔrɔ dɔn i b'i sara mɔgɔ la o gɔrɔsi bɛ yen sabanan i b'a sɔrɔ gɔrɔsi bɛ yen k'i gɛn sɔrɔ ka i ka yɔrɔ ci i taara yɔrɔ jɔ wali yɔrɔ la i taara dɔgɔ dugukolo jɔ tribunal b'a fɔ ko k'i gɛn ka tila ka yɔrɔ ci o gɔrɔsi 3 a bɛɛ ye gɛnni ye mais a si ni si tɛ kelen ye n bɛ misali ta min ye gɔrɔsi ye gɔrɔsi min a bɛ fɔ mɔgɔ bɛ luwanse la o de ka ca ko k'a tigi gɛn o la ni huissier de b'i wele n'i taara kiiri banna citation bɛ kɛ toujours i bɛ wele de ka taga a fɔ o de ma citation i tɛ se ka cogoya si kiiri tɛ se ka tigɛ k'a sɔrɔ huissier ma weleli kɛ k'a fɔ i ka taa nin don in nin yɔrɔ in na nin waati in na i taa kun ye nin de ye kuma bɛ taa kɛ nin de kan i taara i ma taa kuma bɛ kɛ donc ni o lasabatiyara juge fɛ a bɛ gɔrɔsi di n'a ye gɔrɔsi di i bɛ segin ka na huissier fɛ yen n'i nana huissier fɛ yen huissier bɛ sɔrɔ ka délai d'i ma soit 24 heures soit 48 heures soit 72 heures a bɛ dépend wala walasa i ka yɔrɔ bila mais min ye mɔgɔ min ye da sɔgɔ ka taga maa t'a ta yɔrɔ dɔn toujours i bɛna huissier fɛ huissier bɛ taa constat kɛ a bɛ taa du kɔnɔ est ce que tiɲɛ na karisa tun ye luwanse ye yan mɔgɔw b'a fɔ mɔgɔ bɛ sɔrɔ min b'a sɛbɛntiya k'a fɔ luwanse tun don donc maintenant a taara yan ni waati jumɛn cɛ ou bien a taatɔla i sara jɔn na i bɛ ɲininkali kɛ i b'o kɛ gafe ye i bɛ sɔrɔ ka i ka assignation monter ka taa tribunal la ka laɲini kɛ walasa cɛ in bɛ se ka gɛn ka tila ka da yɛlɛ a bɛ a tɛ yen o gɔrɔsi a fɔ o de ma expulsion et ouverture forcée des portes donc huissier bɛ na gɔrɔsi mana sɔrɔ o la huissier bɛ na ka na procès verbal d'ouverture forcée des portes d'expulsion et d'ouverture forcée des portes huissier bɛ na ka na yɔrɔ kari ka minɛn o minɛn b'a kɔnɔ hali ni miseli don k'a bɛɛ lajɛlen noter sɔrɔ k'a bila sotigi fɛ yen yanni waati cɛ n'a tigi nana n'a tigi mana o bɛ procédure wɛrɛ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko saisie conservatoire a ka minɛnw bɛ minɛ k'a feere k'a kɛ k'a ka luwanse wari sara min bɛ ani sotigi cɛ gɔrɔsi dɔ fana bɛ yen a bɛ fɔ o ma expulsion démolition o kɔni o kɔrɔ ye toujours huissier bɛ taa constat kɛ n'i ye mɔgɔ yanni kiiri cɛ n'i ye mɔgɔ so jɔ mɔgɔ ka yɔrɔ la a tigi bɛ se huissier fɛ dɔ taara ka taa yɔrɔ jɔ mɔgɔ yɔrɔ la huissier bɛ taa jate minɛ ka PV de constat k'o fana na k'a yira k'a fɔ karisa taara jɔ daliya min b'i bolo a tigi bɛ wele a taara a ma taga a tigi bɛ wele
n'a tigi wulila n'u taara n'o ɲɔgɔn sɔrɔ yen u bɛ kiiri kɛ chaque fois kiiri de tɛ se ka kɛ min na fo i se ka weleli kɛ cogoya si donc n'o banna pepu o gɔrɔsi fana o exécution ani tɔ tɛ kelen wala i se i bɛ tile 8 d'a tigi ma k'a fɔ a ka minɛnw cɛ a ka yɔrɔ kari a yɛrɛ ka fɛɛrɛ la généralement Mali kɔnɔ o tɛ kɛ o kɔfɛ de i se bɛ sɔrɔ ka réquisition kɛ ka taa faamaw fɛ yen n'o ye polisi ou bien gendarme ou bien garde ye ka taa ɲini u kɔ accompagner pour sécuriser ka taa tigi gɛn ka yɔrɔ kari o ye gɔrɔsi dɔ fana ye gɔrɔsi dɔ fana bɛ yen min an b'a fɔ a ma ko wari gɔrɔsi parce que i ka juru bɛ mɔgɔ la papier b'a la papier t'a la an tɛmɛna sommation kan sommation in o ye diyagoya de ye o bɛ kɛ ni sommation kɛra n'a tigi y'a jira a bɔ wari b'a la o don n'a ko ko wari t'a la fana o fana don i bɛ assignation monter ni wari b'a la n'i ye i bɛ injonction kɛ injonction kɔrɔ ye mun ye nka taa laɲini kɛ tribunal la i ka juru b'a la a tigi y'a reconnu automatiquement juge bɛ ordonnance d'i ma a bɛ taa i se bɛ sɔrɔ ka taa ka taa o papier fana d'a tigi ma a karisa ka juru b'i la donc a b'a fɛ i k'a sara n'i ma sɔn tile 15 b'i bolo i ka taa kiiri bulon na k'a fɔ k'i oppose a la a juru tɛ n na ou bien di hakɛya tɛ n na ni tile 15 tɛmɛna i ma fɛn kɛ bon o b'a yira k'a fɔ i jɛnna n'a ye i se bɛ taa greffier chef fɛ yen o bɛ formule exécutoire k'a la o ko n'a fɔ kiiri kɛra k'a sɔrɔ hali aw ma se tribunal la awɔ o ye gɔrɔsi dɔ ye fo de ma l'ordonnance d'injonction de payer donc mais ni a tigi ko ko n ma sɔn a bɛ taa opposition kɛ n'a taara opposition kɛ o b'a yira tuguni o bɛ na issue wɛrɛ de bɛ na ka taa i bɛ taa issue yɛrɛ fɛ yen o bɛ opposition kɛ aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la a bɛ kiiri kuma kɛ n'aw bɛn kɛra min kan k'a fɔ hakɛya min bɛ yen ni bɛn kɛr'o kan automatiquement i bɛ na ni gɔrɔsi ye issue bɛ fɛn de kɛ a bɛ fɔ o ma ko commandement de payer au fait de saisie vente o commandement de payer au fait de saisie vente o bɔlen kɔ a la issue bɛ tile 8 de di m'o kɔnɔ i ka wari sara n'i ma se ka wari sara a bɛ taa i ka minɛnw saisie n'a y'i ka minɛn saisie kalo 1 b'i bolo i k'a feere i yɛrɛ ka n'a wari di issue ma walasa ka jugumatigi ka juru sara n'o kalo 1 dafara i ma na i m'a feere issue bɛ papier wɛrɛ kɛ tuguni a bɛ fɔ o ma procès verbal de vérification d'enlèvement avec sommation d'assister à la vente c'est-à-dire n ye minɛn in minɛ nin y'a kalo 1 n bɛna lajɛ n'a sɔrɔ minɛn bɛ yen ni minɛn bɛ yen n nana n bɛ minɛn ninnu ta n bɛ taa n'a ye k'a bila n yɛrɛ ka bolo kan tile 15 wɛrɛ b'i bolo min b'a yira i bɛ se ka minɛn feere ou bien i bɛ client ɲini ka na n'a ye issue bara a bɛ minɛn feere pour que jugumatigi ka juru ka sara n'o bɛɛ kɛra a ma se i ma na san na ni client ye issue bɛ fɛn papier dɔ kɛ a bɛ fɔ o ma ko placard ani apposition de placard placard kɔrɔ ye mun ye ka publicité kɛ walasa mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ minɛn minɛna karisa la nin ka yamaruya kɔnɔna na bon a bɛna feere nin don in nin waati in na pour que bɛɛ lajɛlen ka na a ka feere wantɛrɛ la o la minɛnw don min bɛ boloda issue fɛ a bɛ minɛnw feere n'a y'a feere a b'a produit de vente n'o ye a wari mana bɛn min ma a b'o ta a b'a di fɛntigi ma jugumatigi ma ka papier k'a la a bɛ fɔ o ma procès verbal de vente aux enchères publiques. O de ye vente aux enchères ye. O de ye vente aux enchères. Wantɛrɛ. Wantɛrɛ. O de y'o ye. Issue yɛrɛ bɛ o bolo la issue yɛrɛ de bɛ wari minɛ. Issue yɛrɛ bɛ wari minɛ. Fɔlɔ fɔlɔ issue tun t'a kɛ commissaire priseur de tun b'a kɛ mais maintenant depuis la loi 053 du 20 décembre 2016 issue kɛra commissaire priseur kɛra issue ye a fila donna ɲɔgɔn na donc issue e de b'a minɛ e de b'a procédure e de bɛ procédure initier e de b'a saisi e de b'a feere
o de bɛ Mali la sisan. Maître an ye faamuyali caman sɔrɔ da ka kɛ ni an ka waati ye i da sera yɔrɔ dɔ ma a bɛ maaw nafa kosɛbɛ donc min ye maa min ye datugu ni a taara maa t'a ta yɔrɔ dɔn a ma sara mɔgɔ la ne bolo n'o ye a ye waati kɛ a b'i ka so kɔnɔ e yɛrɛ yamaruyalen tɛ ka taa da yɛrɛ non donc i yɛrɛ tɛ se k'o kɛ hali ni yɛrɛ sotigi ye sotigi tɛ se k'a kɛ huissier tɛ se k'a kɛ fo ka taa tribunal la mais i yɛrɛ ka so de don i yɛrɛ ka so i tɛ se k'a kɛ mais n'a tigi ye kalo 4 kɛ dun hali n'a ye san 1 kɛ i bɛ taa tribunal la tribunal de bɛ yamaruya d'i ma parce que mun kama n b'o fɔ n ka expérience kɔnɔna na jariwa dɔ delila ka na Mali la taara Lafiyabugu a quartier n b'a fɔ u ko u nana u ye yɔrɔ ta dɔ fɛ yen dɔrɔn appartement dɔ dɔrɔn u nana n'u ka valise dama dama ye u y'a bila u taara sotigi maninka don a dusura Mohamed Keita maninka don a dusura k'a ka valise ninnu ta jariwa ninnu ka c'est des étrangers k'u ka valise ta k'u bila escalier kɔrɔ bon une semaine 2 semaines après les jariwa u nana o y'a sɔrɔ u y'a ka luwanse wari d'a ma juru yɛlɛl'u la u nana k'olu tun ka fɛn bɛ yen ko bon nin sanu tun b'a kɔnɔ nin tun b'a kɔnɔ nin tun b'a kɔnɔ o kɛra yɔrɔ min na u ye ɲɔgɔn sɔrɔ jariwa contre un malien u ye ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la Mali tribunal la parce que u nana ni papier bɛɛ min b'a yira k'a fɔ fɛn in tun b'u bolo et puis u y'a déclaré Mali état ɲɛ avant k'u ka don Mali kɔnɔ mais a ma se yen a tun b'u ka valise kɔnɔ en ce moment u ye kiiri kɛ fo cour suprême est ce que i b'a dɔn so feere la luwanse y'a minɛ a bolo k'a feere a yɛrɛ ka so i yɛrɛ tɔgɔ la so a yɛrɛ tɔgɔ la so anw de taara ka taa gɛn ka Lafiyabugu ka carré bɛɛ tigɛ ani gendarme ka sotigi ka so minɛ commerçant dɔ de y'a san o kɛra donc action de b'i wele ko vente aux enchères non o ni vente aux enchères tɛ kelen ye nin ye ni mɔgɔ min datugu parce que i ka question a ɲininkali c'est très intéressant parce que mɔgɔ caman bɛ yen k'a fɔ ko datugula luwanse ye datugu dɔrɔn ka taa dɔrɔn u bɛ dimi ka dayɛlɛ a tɛ kɛ ten o de ni ye misali ye min b'a jira k'a fɔ luwanse a bɛ se ka sotigi ka so minɛ a la ne y'a k'a 2 de kelen fana kɛra Sabalibugu Lafiyabugu ta kɔni ye zariwa hali maliyɛn tɛ zariwa de nana ka na maliyɛn juge de ye kiiri tigɛ parce que papier b'u bolo nɔgɔ foyi t'a la o kɛra Mali la donc mɔgɔw ka sabali sariya bɛ min fɔ an ka taa o sira fɛ o de ɲɔgɔn tɛ docteur nin diyara an ye kosɛbɛ hakili la e y'an ka ɲininkaliw don ɲɔgɔn kɔnɔ jaabiw kelen dira u ma parce que an mako tun b'a la ICO jɔyɔrɔ ye jumɛn ye justice décision sɔrɔlen kɔfɛ mais je pense que i ye da donna i caman fɔ a la min ye expulsion ye gɛnni i da sera gɛnni ma gɛnni na i ye so jɔyɔrɔ dɔ la mais e yɛrɛ bolo i ta don i ta ye dugukolo ye mais ni a mana k'i ta ye dɔn i bɛ se ka gɛn ka bɔ a la i bɛ se ka gɛn ka bɔ a la i bɛ gɛn ka bɔ a la ka tila i ye baara fɛn o fɛn kɛ k'o ci ka bɔ yen ko i yɛrɛ k'a ci i ka fɛɛrɛ la i yɛrɛ k'a ci i ka fɛɛrɛ la tribunal b'o de fɔ mais maliyɛn tɛ sɔn k'a ci a ka fɛɛrɛ la maliyɛn yɛrɛ tɛ sɔn ka bɔ yen fo issue ni faamaw ka na ani sɔrɔdasiw ka na ka yɔrɔ ci hali o yɛrɛ la n'i ye yɔrɔ ci issue i b'a sɔrɔ i ye wari dɔ de di o issue i ye wari min di issue ma yɔrɔ min ka yɔrɔ cira i kan k'a tigi poursuivre pour la liquidation des dépenses o tigi de kan ka wari segin ma ni a fɔra i ka yɔrɔ ci i ma sɔn k'a ci yɔrɔtigi yɛrɛ ye yɔrɔ ci a ye dépense fɛn o fɛn kɛ a b'i poursuivre e de kan ka dépense sigi mais maliyɛn t'a kɛ généralement mais sariya de don sariya don mais maliyɛn t'a kɛ ni maa o maa n'a fɔra ko ka yɔrɔ ci n'i ye yɔrɔ ci i ye dépense fɛn o fɛn k'a fɛ a don a da fɛ i b'a tigi gɛn k'a tigi ka yɔrɔ ci ka tila tuguni i b'a tigi poursuivre docteur Ama ko bɛ pepelatigɛ dɔ la nin yɔrɔ in na an b'a kalama ko a bɛ fɔ ko les auxiliaires de justice min ye huissier ni notaire ni fɛn ye donc e bɛ ka minnu fɔ nin ye maa si tɛ se ka kɛ ni huissier dɔrɔn tɛ wa huissier démolition ça relève uniquement de la compétence de l'huissier ka taa yɔrɔ ci huissier de b'a kɛ administration bɛ se k'a kɛ pour cause d'utilité publique o bɛ yen
Mais juridiquement, c'est l'huissier qui est compétent pour que Yorochi. Notaire Tsagake, avocat Tsagake. Notaire Tsagake, avocat Tsagake, juge Tsagake. Et juge est me critique à Tsagake. Tugashi. Mais on bigara juge est à Yorokani. Le bigara juge est juge ou qui n'a pas de de environnement, papier dans l'environnement, quand on exécute. Tsagake. Au fond, femme. Juge est papier dit. Non, moi, il y a une décision, juge il y a une décision. Juge une décision, mais juge tu seras décision exécutée. Juge une décision, tu as gagné. N'a gagné. Ni juge que tu veux moi là. N'a gagné. Kirila, tu seras à réclamer. Abina à papier dit ici de moi. N'a rien chaman taki. Me plateau les gars. Juge chaman ba donner chaman ka wari bo wo mono. Aduma. Mais où est-ce que c'est Chogochila? Chogoyashi. Ou tu sais gendarme fana ni police ou blakata amen. C'est Chogoyashi. Il va te me ici fait. Docteur Sana na temene yoroka anga wati bala kanoya telala minye jurukani sirawe ani so kamogo ganga bika so kono anye akuna fonu soro kabena anga radio sola la voix du citoyen mununye ashira yana kafo tendugo debita docteur tendugo nofo kaneka menon cheka buka so saria ko chugodola docteur tendugo nofe kaneka menon cheka bo ishiwa ay isu tere non te saka ke sharia ma jan o sharia te malla mo ni ya ye natiki taraku ataka te gam nanche kabo expulsion konana genu konana tu va so ishiru agent immobilier nous ne ba men ku bake mais sharia te no bake mo na no lo fana ta don adobe teme adote teme mais ni mo trem nana min kan ka daw ka o be daw tigi kan do bo la ruta ni plateau nga docteur pour le photo là na anni commissaire de walma e ko wana brigade do atsaka tega menon chaka bo ma woma hal ni chef d'état major do atse ga menon chaka bo hal ministre anna yere ka sodo do hanna yere ka sodo ministre tisi chef d'état major tisi commandant tisi commissaire tisi colonel tisi. Tu es obligé de passer par le lycée. Docteur Adjaranye, Saria Blum Kunde ne asigira au de kama. Kakene au kada nyinu ye Docteur Sanu wale de ambulo koron bi. Madon ayida ruminta au ya bora srafe. Telala au ye gele abaju mo soraka baro konana. Ewa bashite iga ngali o jaraya. Gele akoni. Gele abi. Hali sisa sambo wati mina gele abi. O gele mu. Ka isho accompagné kata barake e ka san duru san tanke kirila aka fo ko to lawale ya isho be force de l'ordre saisit obligatoirement par une réquisition gafé de be ka fo ko réquisition gendarme flé police flé garde flé ni isho yi réquisitionné grossi babulu o kore jagoya a jagoya lendika iki blay isheka hukumu kono kata baraki mais iba yebi mo finyana décision min be na talido Bamako na ma exécuté na be police fi garde fi an gendarme fi atesaka fo issue ka décision tribunal a décidé jamana jenana ka kiri tigɛ ka ban pe kata lawaleya force de l'ordre no gendarme garde ni police o tɛ sɔn ka fara issue kan ka taa mun kama ni taara papier di l'article 29 est très clair. La position de la formule exécutoire vaut réquisition directe. Au courant nous formule exécutoire greffier chef ou minda papier d'akaka fort et jamana général ici ka barake nous be papier là dron sorasu police garde gendarme kanga yere bla ici ka marakono nana kata barake sans passer procureur télé direct procureur kotala procureur kotumbala mais c'est ça au borin maintenant tara c'est ça o yɛrɛ nɔgɔyara u b'a fɔ sisan taa procureur fɛ u y'o bɔ a la o b'a fɔ ko bon force de l'ordre b'a fɔ ko bon k'u bɛ taa ka taa étude de faisabilité
bɛɛ n'i ka hakilina don ko faisabilité u bɛ taa ka taa terrain lajɛ n'a sɔrɔ baara bɛ se ka kɛ cogoya min na a bɛ bɛn cogoya min na n'u taara ka t'o kɛ u tɛ sɔn ka accompagner ko ɲɛmɔgɔ m'a fɔ a ka u ka taga o de bɛ ne dabaliya ban sariya b'a jira ni papier dira aw ma papier min jɛlen don aw ka taa ka taa baara kɛ immédiatement mais force de l'ordre ninnu n'i taara polisi ne yɛrɛ kɔni b'a dɔn min a sara yɛrɛ la min ka jugu ni min ye hali gardiw de tun était bien o gardiw fana u fana donna a la parce que ni tun taara gardiw fɛ yen munumunu tɛ yen c'est clair gendarmew tun bɛ munumunu ni polisiw tun bɛ munumunu kɛ kosɛbɛ mais sisan gardiw fana fa b'a fɛ k'u sen u donna a la mɔgɔw bɛɛ n'i ka baara don n'aw nana n'aw saisira sariya kɔnɔna na ni papier jɛlen don ni hakili la jamana kɔnɔden dɔ de tɔɲɔnen don dɔ wɛrɛ fɛ n'a fɔra ko ka taa u ta tɛ fɛn wɛrɛ ye dɛ ka ice sécuriser mais olu de bɛ taa n'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ n'a tɛ se ka kɛ yɔrɔ a ma nɔgɔn an kɔni an bɛ min ɲini force de l'ordre une force spéciale la création d'une unité spéciale pour les juger une force indépendante c'est-à-dire il y a un peu de policiers, des gardes, des gendarmes, une force spéciale comme dans les autres pays ni a blané nous ni ici nous n'avons pas papier automatiquement barakake en cas la nuit au dé. Adjara docteur Kabi Jamkan Kunche bi wati banambolo pe ana soro ngal worobe vraiment ami foki wali mando nalmala ka fo wati na tawla tuni anon sangana sekini Jamkan dafaro ka ngal chama me ambulo me ngabe wati ale kon sera ami foki wali mando bi babu ode kuyene l'euro de lycée avant et après l'obtention de la grâce de justice anga mawulele maître Mohamed Sanogo ici commissaire de justice docteur en droit privé ancien député de la commune site du district de Bamako analek me ñogon fait bi wala sa aka num fanyana nebolo sariya domaga do aka barado ay dasara fango fema amba kalama ka fo iso ka ji faranga jankulu ba au secrétaire général do na le min fonna amba do nga fo oye mahak basikilen do ni ala sona ni aw ayini famya chuna do na tawla ana segi jam kan wara ka wala sa ni aw anga sego fam ni ala sona aka me watira assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.